Narakaw fɛ yen nɔ halisa k'a dɔn k'a fɔ mun bɛ tali kɛ projet de constitution nouvelle constitution baara o la ko tare nara ani a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu kɔni jɛnna projet de nouvelle constitution mun ni a ko bɛ sanna ko olu kɔni sɔrɔlen bɛ a ma Nara région mun bɛ tali kɛ sibiri don n'o bɛnna mɛ kalo tile 20 ma san 2023 wa baara ninnu kɔni tɛmɛla Nara dugu kɔnɔ n'aw fɔ ma ko campagne de vulgarisation du projet de nouvelle constitution baara ninnu kɔni kɛla kɛnɛ la o ka conseil de cercle o jabala yɛrɛ la a ɲɛmaaya tun bɛ madame le ministre du travail de la fonction publique et dialogue social madame Jawara Awa Paul Diallo a tun bɛ ale ka yamaruya hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kan wa délégation ba caman fana tun bɛ yen nɔ ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ bisimilaliw la o kɔfɛ wa wulikajɔ kɔni bolodala kosɛbɛ maaw bɔra yɔrɔ caman la ka na commune 11 ani a nɔngɔdugu bɛɛ lajɛlen olu farala ɲɔgɔn kan ka taa se société civile minnu bɛ Nara dugu kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka kɛnɛ in ɲɛnamaya k'i b'a ye k'a fɔ kuma falen kɔni kɛla sabula maa caman tun bɛ yen nɔ maa minnu tun bɛ fɛ ka fɛn caman fɔ ka u ka ŋaniya dumaya ale ni u ka kɔkɔrɔma don ka taa nin ko in kɔrɔ. Ok, lajɛrɛ in fɛn wɛrɛ tɛ jamana ɲɛmɔgɔw depuis a bɛ wagati damadama bɔ kɛlen bɛ ka ŋaniya kɛrɛnkɛrɛnlen min ta n'o de ye ka an ka jamana sariya sunba n'o bɛ wele ko constitution ka a lakurakuraya ka constitution kura di Mali ma o constitution kura min n'o sɛbɛnna donc mission de wulila ka se anw fɛ yan bi Nara k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye i b'a fɔ a bɛ ka kɛ jamana fan caman na cogo min na donc o baara an b'o de hukumu kɔnɔna la donc a yɔrɔ ɲɛ b'a la cogo min na a ma se fɔli ma salle falen bɛ mais mɔgɔ bɛɛ bɛ fɛ ka kuma parce que constitution a bɛ bɛɛ lajɛlen intéressé donc population bɛɛ lajɛlen u y'a faamuya ka ban u ye minnu faamuya u bɛ fɛ ka na hakilina min bɛ olu yɛrɛ fɛ ka hakilina ninnu sinsin en même temps u ma yɔrɔ min faamuya ka olu éclairci donc an ɲɛ b'a la a baara in bon minnu nana ka na exposer u b'a ɲɛdɔn wa population yɛrɛ fana engouement b'a la donc vraiment ne hakili la a mission ye mission cɛɲuman don. Constitution an y'a faamu kosɛbɛ parce que an welela Bamako a fɔra an ye o kɔfɛ bon gouverneur fana y'an wele yan nɔ an y'an ka maire a fɔra an ye an fana notre retour an sera ka taa an ka commune na o ye dili ye ne ni maire an ye dugutigiw bɛɛ wele ka na an ye restitution k'u ye donc constitution kɔni a faamuna an bɛɛ pɛrɛlen don inchallah n'u voté don an b'a voté oui. Ouais, parce que ani ɲɔgɔn sigi dɔw kɛ mais ani ministre ka kɛ fɔlɔ ye bi ye sinon an ye ɲɔgɔn sigi caman kɛ donc faamuya caman tun b'an na mais bi fana an ye faamuya caman sɔrɔ parce que an yɛrɛ kɔni ka jateminɛ na nin bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka jamana in dɛmɛ parce que an ko k'an ka sigi an yɛrɛ ma n'i ko i ka sigi i yɛrɛ ma faut que i ka sariya i k'o bɛn ni i yɛrɛ de ye k'o bɛn n'i ka kunun ye k'o bɛn n'i ka bi ye donc fɛn caman bɛ nin constitution kura in kɔnɔna na min b'an ka hɔrɔnyaw segin a ma i b'a fɔ an ka fɔlɔ la taabolo ni ko taabolo n ka dugutigiw ma n ka laadatigiw ma n ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma donc jɔyɔrɔ dɔ b'olu bolo nin fɛn in na kuma caman fana bɛ fɔ a kan donc n'i m'a kalan k'a faamu n'i ma taa a kɛnɛw kan i tɛ se k'o faamu donc an ye faamuya caman kɔni sɔrɔ an kɔni ka hakilina na constitution bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana in a dɛmɛ kosɛbɛ surtout laɲini min b'a la n'o ye Mali kurako ye. Constitution hali jamana ka sɔrɔ gulonnen bɛ constitution in na donc an ye constitution kura in ye k'a fɔ n'ale sabatira malidenw fɛ a ka ca Ala bolo parce que fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ ko kuranna maa t'a fɔ ko erreur t'a la mais fɛn min kɔni an ye min ye bi ni constitution in ni vote kɛra n'a sabatira n'ale tɛmɛna a ka ca Ala bolo Mali bɛ bɔ nɔgɔ la a ka tabiya la Mali bɛ bɔ nɔgɔ la a ka sɔrɔ sira fɛ. Moi je pense que document in kɔni ne yɛrɛ personnellement ni ko n ka hakilina de n ye aspect caman kɔnɔ qui sont des mieux changements ye donc je pense que changement je pense que a bɛ se ka nafa caman lase adamadenw bɛɛ lajɛlen ma par exemple n bɛ aspect kelen ta il y a par exemple quand il faut voir fɔlɔ ɲɛmɔgɔ tun ye fɛn bɛɛ ye sisan chambre fila bɛ se ka président destituer donc o ye innovation ye. kuma kuncɛ kuma min bɛ o de ye tout simplement autorités kɛlen bɛ ka ni initiative min ta nin ye ka constitution kura di Mali ma bɛɛ lajɛlen k'i mobiliser ka se ka chance di constitution in ma a ka tɛmɛ le 18 juin n'o de date fixelen don donc n'o kɛra ne hakili la jamana an kɛlen bɛ ka cap kura min de n'o de ye ka kuntala kura min d'a ma ɲɛmɔgɔw fɛ ne hakili la a bɛ se ka sɔrɔ.
bɛ wele bila an ka commune denw ma vraiment projet min kɔni filɛ nin an bɛɛ ka wuli k'an fanga don a la parce que an yɛrɛ kɛra cercle ye sisan donc ni projet in ma voler donc o bɛ se ka fiɲɛ don ani bɛɛ lajɛlen na donc u kana mɔgɔw ka kuma lamɛn u k'a ɲini ka sariya in dɔn ka kalan k'a kɔnɔna ko dɔn parce que a b'an ka kanw bɛɛ la hayidi yɛrɛ b'a kalan i bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'a kɔrɔ f'i ɲɛna ko bi a bɛ bɔ télé la a bɛ fɔ radio na mɔgɔw k'a ɲini k'a dɔn donc ka sɔrɔ ka an ka kuma in k'a waleya. ne kɔni bɛ min fɔ président de la république min ye Assimi n b'a fɔ u ye gouvernement fɔ vraiment u ye laɲini min ta i y'a mɛn an y'a dɔn k'a fɔ ko olu nana baara de kama parce que an y'a ye kabini u ye baara daminɛ fɛn fɛn min ye gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ u y'a ta an sari parce que an ka jiko u ye baara caman de kɛ an ka sirako i y'a mɛn alhamdulilahi a nɔgɔyara fana donc vraiment u bɛ baara min na ala k'u dɛmɛ. Le nouveau projet de constitution du Mali. Oui. Le nouveau projet de constitution du Mali. Oui. Madame le ministre, votre mission a réussi. Merci.